Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la
bisimila hôtel Lafia la. N'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Waati na aw minnu sɔgɔlen no jani ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka walimadɔn foli bɛ aw ye k'a fɔ ye k'aw danga na an ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka kɛ ni alamisa juin kalo tile 26 san 2025 an ka bi kunnafoli bakurubaw dɔw bɛna tali kɛ CNT maaw olu ye sariyakisɛ dɔ ka o ta bi sariyakisɛ minnu bɛ tali kɛ an ka sirabaw lakanali koɲɛw musakaw o gérer cogo la an ka jamana ɲɛma a ka taama la risikaw bara ani Tatarstan jamana ɲɛma u ye kumaɲɔgɔnw kɛ mobilibaw hélicoptères fo ka taa se sira caman wɛrɛ kan janɲɔgɔnw bɛna kɛ sira min na jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bi don in ye ɲɛnɛminimafɛn kɛlɛli ye diɲɛ kurukara ye don mun ta an ka jamana ɲɛnɛminimafɛn kɛlɛli sobaw olu taara ka taa ɲɛnɛminimafɛn minɛnen dɔw ka o jeni k'o kɛ taamasiyɛn ɲuman ye farafina jamanaw ka GDLAS farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba o bɛ senna an ka jamana kɔnɔna la kunnafoliba wɛrɛw an bɛna minnu fara ninnu kan ka se ka o walawala aw ye sɔɔni an b'a fɔ k'aw ka tulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman jani bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen yaasa a bɛ se ka kibaruya sɔrɔ cogo min na Mali ani diɲɛ kan. An bɛ foli kurakuraya ka se aw ma aw minnu sɔgɔlen no an na nin waati in na i n'a fɔ n kun y'aw tulo lasɔmi cogo min an donkan kɔnɔna la an ka CNT maaw olu ye u da don sariyakisɛ la sariyakisɛ mun ni a bilala sen kan nafolo mun n'a bɛ bila ka se ka an ka sirabaw lakana n'u b'a wele ko Fonds d'entretien routier du Mali FER Mali ko o nafolo in a bɛ labaara cogo di a kan ka lakɔlɔsi cogo di ka kɛ ni février kalo ye san 2025 sariyakisɛ in a kun yɛrɛ la k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw kan ka don a la yɛlɛma minnu kɔnɔna la ni a bɛ lajɛ nafolo mun n'a bilalen don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka sirabaw kan ka to ka lakana kuma caman ka se ka siraw dilan yaasa sira bolibagaw bɛ se ka bolicogo cɛɲi sɔrɔ cogo min na ka se u seyɔrɔ la joona ko o nafolo mun n'a bɛ bila a kama ni o y'a Fonds d'entretien ye nafolo in sɛbɛnfura minnu kan ka don a la a kan ka lakɔlɔsi cogo di ko ni sariyakisɛ in bolila o de kan ani a ka kɛ lakanacogo jɛlen jolen ye maa minnu bɛ bila ka a lakɔlɔsi olu fana ka se ka baara kɛ n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na yaasa sirabaw olu ka se ka lakana jango samiya kɔnɔnaw la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni san nana yɔrɔ camanba de bɛ tiɲɛ a ka kan olu ka se ka entretenir ka o lakana kɛ
ko nin sariya in bɛ boli kɛ o de kan o de la wari in ka labara ko ɲuman ko CNT maaw olu jɛra ka a sarakisɛ in ka kala fili a kan mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10 olu sɔnna k'a fɔ ko sarakisɛ in a wari bɛ labara cogo min na sariya kura mun tara ko olu sɔnna a ma a ka se ka lakɔlɔsi ko ɲuman mɔgɔ mun bɛ ni olu ma sɔn a ma o kɛra mɔgɔ 5 ye ani fo ka taa se maa mun ye a yɛrɛ minɛ abstention o kɛra mɔgɔ 4 ye minnu ye ni sarakisɛ kofɔlen in CNT kɔnɔ la bi arala k'a fɔ ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka sirabaw ani fo ka taa se sira belebelebaw dugu ni ɲɔgɔn cɛ entretien minnu kan ka kɛ u la ka se ka o baaraw ka a lakɔlɔsi ka a lakana ko ɲuman kebanan bɔr'o la an bɛ taa irusikaw bara ka kɛ ni an ka jamana kuntigi ale ka taama ye fédération de Russie kɔnɔna la a taara se u ka état min bɛ yen ni o ye Tatarstan o état kɔnɔna la a bisimilara Tatarstan jamana ɲɛmaa fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw jɛɲɔgɔnya ɲuman caman sɔrɔla a kɔnɔna la n'a y'a ta k'a lajɛ Tatarstan ye irisi dugu ye dugu mun ni silamɛw ka ca yen kosɛbɛ a dugu fanba ye silamɛw de ye wa dugu in fɛnɛ kɔnɔna la u ka hélicoptères u bɛ o dilan kosɛbɛ ani fo ka taa se camion mobili baw ma ani sanuko bunakun kan u dɔnnen don ni o ye kosɛbɛ ko jamana ɲɛmaa fila ni ka kumaɲɔgɔnw donna sira jumɛn fɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta k'a yɛrɛ k'a fɔ sɔrɔ bosoda sira fɛ a ka kan an ka jɛɲɔgɔnya kologiriya ani Tatarstan jamana ni ɲɔgɔn cɛ Tatarstan jamana ɲɛmaa Rustam k'a ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ ko farafinna ani Tatarstan ni ɲɔgɔn cɛ ko jɛɲɔgɔnya ɲumanw de bɛ yen jɛɲɔgɔnya mun n'a dɔw bɛ sɔrɔ bosoda sira fɔ wa ko sanuko bunakun kan fo ka taa se siraba dilanw kuranko sɛnɛko baganmara ni mɔni ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw walew bɛɛ lajɛlen ko olu ni farafinna bɛ jɛɲɔgɔnya la a bɛ waati jan bɔ fo ka taa se bayɛlɛmalisow iziniw ni a ɲɔngow ko nin ye hakilina ɲumanba ye wa nin ye nisɔndiyakoba ye bawo ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Tatarstan u ka hélicoptères diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ u lakodɔn u ka hélicoptères ka ɲi trop hélicoptères min bɛ yen n'u b'a wele ko min ani fo ka taa se camion baw ma ko u bɛ o baara mun kɛ o b'a yira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka sigi n'a ye don nataw la Tatarstan ka hélicoptères ɲumanw caman bɛ na an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye kɛlɛko bunakun bɔ a la ka se ka yɛlɛmali don an ka sɛnɛfɛnw na agro industrie ka yɛlɛmaliba don la mansinbaw ko jamana in bɛ o fana dilan jamana in fana kɔnɔna la ko u ka an ka izini min bɛ yen nɔ ni a bɛna sanu bayɛlɛma rafineri dɔri k'u ka cakɛda ba dɔ de bɛ ka o baaraw kɛ ani jamana in kɔnɔna la alisilamɛ diinɛw u ni irisi kan ka jɛɲɔgɔnyaba dɔ kɛ alisilamɛ jamanaw ka kɛ ni san 2026 ye ko nin jalajɛ in b'a to mali bɛna taa nin don fɛnɛ o jalajɛba sen kan ko kumaɲɔgɔnw bolila tuguni fɛn mun ye izini kow ye ani fo ka taa se seko ani dɔnko ko bɛɛ lajɛlen bɔra nin jɛɲɔgɔnya in kɔnɔna la wa kalanko bunakun kan a yɛrɛla k'a fɔ ko nin jamana in kɔnɔ farafinden minnu bɛ kalan na yen nɔ ko bɛ t'i jɔ mɔgɔ 2000 hakɛ la wa maliyɛnden mɔgɔ 35 bɛ o la k'o de b'a yira k'a fɔ ani nin jamana in ka jɛɲɔgɔnya a fanga bon kosɛbɛ seko ni dɔnko yɔrɔ salen fo ka taa se hali farikolo ɲɛnajɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna la an ka jamana kuntigi ni kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin fédération de Russie ani nin état in a ɲɛmaaw ma ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛ ka taa sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamana in yɛrɛ ɲɛmaa ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko mali ye jɛɲɔgɔn ɲumanba ye wa ko baaraw bɛ ka kɛ cogo min na bɛɛ bɛ sigi n'a ye don nataw la an bɛna nafa camanba sɔrɔ ko nin taama in a ye kɛra taama sabatilenba ye jaabi ɲumanw bɛna bɔ a kɔnɔ ɲɛtaa kuntalajan o siraw fɛ keba n'an bɔra irisikaw bara an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la ka kɛ ni bidɔn ye diɲɛ kurukara ye juin kalo tile 26 ta k'a kɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ye diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen journée internationale de lutte contre l'abus et trafic illicite d'espèces stupéfiants a yɛrɛla k'a fɔ ko stupéfiant ye wale ye n'a bɛ ka gɛlɛya ta ka lase jamanaw ma ɲɛnaminimafɛn minnu ni a bɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw bila sira caman kɔnɔ la sira jugu caman jamana in kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ECS ye olu ɲɛmaayaso taara ka taa ɲɛnaminimafɛn minɛnen dɔw ka taa u jeni jago kɔnɔna la ɲɛnaminimafɛn mun n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko a dagosi ka bon kosɛbɛ ni jɛkuluba ye OCS a ɲɛmaaba colonel major Fuseni Keyita
ana ka cɛbalenw k'u ye foli ta k'a lase maa minnu ye u da don naani a bɛ tali kɛ jɛkulu minnu ni olu bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛli kama an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se sifinnakaw ka jɛkulu caman ma ko bɛɛ lajɛlen wuli mɛ bi ka se ka dɔrɔgu n'a nɔngɔfɛnw k'o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o ɲɛnɛmafɛnw jenini kɛnɛba in kan Keba Jalo ye mun sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jango lajɛ. ɲɛnaminifɛn jeni o ye cérémonie belebeleba anw bolo a fɔlɔ a bɛ sariya de b'a ko fɔ sariya bonyali a b'o ko fɔ a filanan a bɛ anw mun ye population ye a b'anw hakili sigi k'a ye k'a fɔ tiɲɛ la ɲɛnaminifɛn mana minɛ Mali kɔnɔ a laban ye jenini de n'a jenina a b'an ka denmisɛnninw kisi ne ni tun ma sɔrɔ bi sisan tun b'a sɔrɔ a bɛ bɔlɔn kɔnɔ de an ka denmisɛnninw olu de bɛna ta n'a minɛra k'a bɛ jeni o b'anw hakili sigi an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na an ka denmisɛnninw bɛ kisi nin ma o de kama don belebele don anw bolo ko belebele don anw bolo k'a ye k'a fɔ ko tɔni 50 hakɛ tasuma bɛna don o la vraiment a b'anw jigi a b'anw hakili sigi. Bon ne bɛ mun fɔ population ye anw bɛ nin sensibilisation kɛ mairie kɔnɔ kuma bɛɛ an b'a kɛ école la u ka bila u kunna adamaden n'i bɔra mɔgɔninfinya dɔ kaba ɲɛnamini fɛn fɛn o ye ka mɔgɔninfinya de bannen sa pepepewu donc an bɛ parents sensibiliser ka denmisɛnninw sensibiliser u kana se ka don ko kɔnɔ cogo min donc o kini welewele da kan de b'an fɛ n'i tiɲɛna ka ban banna nafa foyi de t'i la tuguni donc an ka kɛlɛ ye mun ye ka denmisɛnninw sensibiliser ani parents a bɛ daminɛ sigatiko de la u b'u dɛnɛ k'o minnu mun kɛ vraiment an bɛ fɛɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka sen don ni kɛlɛli la donc ni bɛɛ y'u kɛlɛ nin na u bɛ se ka kisi nin ma mais tant que bɛɛ m'i tigɛ di ɲɔgɔn ma a ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka ni faamuyali ko ɲuman kɛ nin di bɛɛ lajɛlen ma. A yɛrɛ b'a kalama ɲɛnaminifɛn fɛn ninnu a tali a kɛlen don danger de pour la société malienne parce que a bɛ k'a ka jeunesse tiɲɛ kosɛbɛ Mali dun a siniɲɛsigi a binna siniɲɛsigi hali o don jamanakuntigi a bɛ taama na Rusula jamana a y'o de fɔ jamana in siniɲɛsigi an sifinnakaw de ta don mais jateminɛ fana kɛla k'a fɔ ko sifinnakaw de bɛ ka nin fɛn ta kosɛbɛ k'a consommer a kɛlen don gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka société ma o de kosɔn an bɛ fɛn fɛn na u ka recrutement ni fɛn fɛn finitigilakaw tali ni fɛn caman na a kɛlen don gɛlɛyaba ye donc o de kosɔn an bɛ OCS mɔgɔw fo u ka baara la n'u ka cɛsiri la k'a fɔ hali k'u jija baara in na ka jeunesse fana interpeller k'a fɔ ye ko ɲɛnaminimafɛn tali a b'u ka kɛnɛya yɛrɛ de tiɲɛ n'a y'u ka kɛnɛya tiɲɛ a bɛ tila k'u ka siniɲɛsigi tiɲɛ a bɛ tila ka jamana lasigi kɔ parce que an ka jamana in fanba o ye sifinnakaw de donc o de kosɔn an bɛ profiter kɛnɛ kan ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka OCS mɔgɔw fana fo u bɛ baara min na halisa u ka dɔ fara kan jamana mɔgɔw fana k'u dɛmɛ halisa ka moyen ba d'u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na ka sifinnakaw fana interpeller k'a fɔ halisa u ka jantu yɛrɛ la parce que Mali défi caman b'an kan mɔgɔw b'an kan jamana wɛrɛw b'an kan n'a fɔra an yɛrɛ damaw fana an minnu kan ka souder pour que an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka jamana in basigi pour que an ka se ka kɛ jamanatɔw ka yelen n'a fɔra an yɛrɛ caman bɛ yen nɔ an bɛ ka fɛn caman ta min yɛrɛ man ɲi an ma je pense que c'est vraiment dangereux o de kosɔn c'est l'occasion an k'u interpeller u ka changement ta u ka ɲɛnaminimafɛn ninnu u k'a bila pour que vraiment jamana in ka se ka taa ɲɛ cogo min na comme u ka slogan na u ka ɲɛnaminimafɛn bila sanni a k'u bila quoi n'aimé quoi merci bien. an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ yan ka na an ye produit minnu sɛsi ka na k'u jeni yan donc bi don Mali dɔrɔn t'a fêté a bɛ fêté diɲɛ jamana caman na n'an b'a fɔ la journée internationale de la lutte contre la drogue et les produits illicites donc aujourd'hui an bɛ o coin de la o de y'a to an b'an profiter o fɛ an ye produit minnu sɛsi an bɛ wulu bɛɛ ta ka na n'u ye k'u jeni donc produit minnu bɛ yan o ye Bamako unité dɔrɔn de ta ye antenne rive gauche, antenne rive droite, aller ni 4 mots à l'aéroport là. En plus de cela, police imité au phénomène de fraude qu'elle aller ni jamais le mot phénomène pour le phénomène là. Donc bita donc pour le phénomène bien ni nanga jatenda habitat tonne bouloulani wora donc en même temps ni a jatenda et sur à valeur machin à Katani vraiment d'un milliard vraiment de francs CFA donc n'y a mo be do Nicolas à wori sur le cas ndonko du raison pour laquelle mo be doit là et kanibara cocaïne bala
de cocaïne en cocaïne mondiale, là ça fait 36 tonnes. Or cocaïne kilo et 600 habitants dans les 15 millions là, ça c'est au Mali ici, mais déjà il y aura de la frontière habitat faut vient à 30 millions là. Donc en ce moment nous attendons au retour au fin là. Assis fena vraiment dakata fena en allen a dérivé do fena be en tamunu fena anu fena jamne ani opération do wuli fena nyina mo anya opération wuli ko fraju kele pour que produit pharmaceutique munu baka anga population mo nu kele mo mo anga santé ma anu fena chama anu fena chama allen fena yayi aussi un texte qui interdit la chicha mais albi mo do bu do fena ka chicha mais en bas fou nako malgré tout cela en bon yini vraiment kata vraiment ka appareil nous benini allen apro bu be détruire ni a jati même enregistrement mo chama éliminé na mukoso parce que ayera ou jeli la vraiment ko droguta raison pour laquelle mbe wulule da entre demsenu en tout cas nima atu vraiment au kama kafoko Amérique santé mais ton avenir aussi vraiment l'avenir est compromis donc il ka bla aucun et puis aussi na donne vraiment ko e be droguta ni e be vraiment vraiment dans la ville et aussi dans la famille à main donc anga société amadi offense munna donc raison pour laquelle je demande toujours à la population au quand en demain fenêtre n'est qu'elle est là en qu'elle sera à quelle est et c'est avec vraiment la population ensemble vraiment nous allons faire vraiment ces flots kebamta kalanko bunakunkan jekulu do sigira 5 ans jekulu muni ulube lakana ko ka o sɛgɛsɛgɛ an ka kalanso kɔnɔna la kosɛbɛ o comité in olu ye ɲɔgɔn kɛ comité mun n'a ɲɛmaya bɛ Mahamadu Kante bolo ni ale ye enseignement fondamental au directeur national adjoint erla k'a fɔ ko jɛkulu in ni o ni CV Children bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko u ka hakilina ye mun ye ka se ka kalanso kɔnɔna la lakana ka se ka sinsin jango yɔrɔ mun na ni gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ kalandenw bɛ se ka t'u ka kalan kɛ cogo min na ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ ko ni jɛkulu in sigira o kama a yɛrɛ k'a fɔ u ka ɲɔgɔnye min na kɛ ɲɔgɔnye in a bɛ tali kɛ ka se ka a lajɛ jamana kalanko ɲɛmaaw ani fo ka taa se jamana lakana ɲɛmaaw fo ka taa se minisiriso min ka ca ɲɛfilɛ don muso ni den denbaya fo ka taa se kiri minisiriso mara cɛbɔli minisiriso bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ka kalanden ka se ka kalan sabatilen sɔrɔ mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ka fara an jɛɲɔgɔn jɛkuluw kan ko nin jɛkulu in a ka baaraw bɛ don ka taa mali fan bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ kalanden bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka se ka lakana yaasa sifinaka bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ kalan na cogo min na ni o ye bɛɛ ka hakɛ ye bɛɛ ka se ka kalan sabatilen sɔrɔ keba n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw sira fɛ kuranko cakɛda mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ panoko sira fɛ ni o ye Felicity Solar ye Enaye Solar fo ka taa se o jɛɲɔgɔn ma olu ye dɛmɛ ta ka a di an ka yatimɛden marayɔrɔ mun bɛ ɲamana ni o ye pouponnière ye ka ta ka d'u ma pano ani fo ka taa se batterie lithium ka fara balow kan ani donbolo ni o ye enveloppe symbolique ye ko in kɛra ɲamana kunungo pouponnière kɔnɔna la o baara kɔnɔ mun bɔr'o kɔnɔ an ka jango lajɛ pano batterie lithium convertisseur balo caman fo ka taa se musaka ma enveloppe symbolique ninnu de kɛra dɛmɛ ye dɛmɛ mun ni tile kuran cakɛda Felicity Solar ka fara Enaye Solar n'u dɛmɛbagaw kan o y'o ta k'o di yatimɛdenw ka lamarayɔrɔ pouponnière min bɛ ɲamana o sifinnakaw ma yaasa ka se ka pouponnière kuranko gɛlɛya ani ka denmisɛnninw ka baloko ka dɔ ta o la nin waleya ɲuman bɛ don cakɛda in ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw baaraw kɔnɔna la dɛmɛ kɔni e yɛrɛ ɲɛ b'a la parce que don fɔlɔ min na ne yɛrɛ nana pouponnière lajɛ ne ye denmisɛnninw ye a don courant yɛrɛ kun tɛ yen a kɛra makɔrɔti c'était très très difficile ne yɛrɛ ye Felicity rapproché maintenant ne ko an ka yɔrɔ kɛrɛfɛ an ye pouponnière min fɛn kɛ gɛlɛyaba b'o kan qu'est-ce qu'on peut faire pour eux maintenant on est venu ensemble quand on a regardé vraiment il y a la difficulté
Maintenant, c'est en ce jour que maintenant on a pris la décision d'installer 45 kWh et 30 kW crête de panneaux solaires et 18 kW de convertisseurs. I ka tete maka wa ni ye garantie kuma e fon fonamba mama bi ka garantie ko kuma fo malla ka bu mobile kana sigala mba fo ho e for atigi avec a fere yini ka féliciter de la dege garantie de malien la se féliciter ma quoi bo fo ka abola dum be ya ye ni ye minen fon fensan en fait minen de passe en dum a installer i ka so an sigile nye bala be to gamna félicité de baabe sa den kelen den fila den saba kana ko malien be ko félicité ti o ye an banga ledu de ko o ledu kelen an be munumunu na wala garantie san duru an ga batterie la a dafalen do problème fo etala an ga converser ye san fila ye an ga pano ta fo san wolofla problème fo etala wa i y'a fɔ cogoya min na technicien jolenw de kɛn bɛ k'an koli waati bɛɛ la sufɛla fara tilefɛla kan service après vente la an balima siniwa ninnu bi yan olu bi yan nin baara de kama garantie di sabatili kama o ti foyi la mali la n'o tɛ ni minɛ n'a tiɲɛna su fɛ a tilenna tile fɛ o bi yan o dilanli de kama balima siniwa ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ nin fɛn o fɛn na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ service après vente cadre la ni ye minɛ feereliko ye o bɛ anw bolo anw maliyɛnw an b'a feere ne yɛrɛ ka téléphone numéro bɛ yen o ye 70 21 06 06. Ene solar bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na ene solar bɛ sɔrɔ Bamakɔ Ɲamana o de ye an ka jabala ye ani ene solar bɛ sɔrɔ Jelibugu la ene solar bɛ sɔrɔ Ɲamakɔrɔ ene solar bɛ sɔrɔ Dibidani na ani ene solar bɛ sɔrɔ Mopti nɛgɛjuru sira 73 09 27 25. Yatimɛden lamarayɔrɔ in ɲɛmaayasow ka nisɔndiya yɛrɛ kosɛbɛ ni k'u ka foli ta ka ɲɛsin Félicité Solar n'a jɛɲɔgɔnw ka nin wale ma ko nin hakilina nana na kuma na baw a bɛna ŋɛniba bɔ pupiniɛri maaw sen na kuranko gɛlɛya ni baloko sira fɛ ka ɲɛsin yatimɛdenw ani lujuratɔ 120 kɔmu ni olu bɛ denmaraso in kɔnɔ bi. Dɛmɛ in nana na tuma na parce que e b'a kalama gɛlɛyaw tun bɛ yan nɔ kuranko gɛlɛyaw bɛ yan nɔ mais alhamdulilayi ninnu ka dɛmɛ in kama o bɛna kɛ fɛn kɔfɛn ye parce que an hakili bɔra o kan parce que ni pano e yɛrɛ ye pano ye pano mun dilan an ma a wari ka ca n'a kun tora an ma a kun bɛ gɛlɛya donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ u y'a bɔ nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ na Ala k'u mɛn k'a d'an ma halisa Ala k'u ka sugu ja parce que feerekɛlaw don u ye nin bɔ u ka tɔnɔ de la ka na ɲɛ an ma donc an b'u fo k'u barika da an b'an ka faamaw fana fo k'u waleɲuman dɔn parce que olu fana sɔnna nin hakilila in ma pour que a ka se ka waleya yan nɔ donc an bɛ bɛɛ fo aw minnu fana nana pour que ka taa ɲɛfɔ tɔw ɲɛna donc an b'aw fana fo ka aw ka dɛmɛ n'a ka wulikajɔ la k'anw dɛmɛ nin bɛɛ ye dɛmɛ de y'anw ma ni kunnafoni bɛ taa o de b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ a kalama k'anw bɛ yan nɔ o de b'a to mɔgɔ fana b'a dɔn ko ni gɛlɛya ninnu bɛ anw kan bon denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 12 mais o mɔgɔ ninnu na lujuratɔw bɛ mɔgɔ 58 o de bɛ yan donc n'i ye a jate minɛ parce que anw de ye gouvernement ka denmara yɔrɔ ye denmara yɔrɔ ka ca mais anw de ye gouvernement ka denmara yɔrɔ ye anw tɛ se ka ban den na den sugu bɛɛ bɛ na anw tɛ se ka ban a la parce que gouvernement ka yɔrɔ don gouvernement de kan ka bɛɛ lakana bon olu ka baara tali ma nɔgɔ lujuratɔ ninnu ka baara ma nɔgɔ parce que aw yɛrɛ ye dɔw ye u dalen don u tɛ se ka fosi k'u yɛrɛ donc n'i y'u ye ka fɛn kɛ mɔgɔw de y'u kɛ denba ninnu an tɛ se k'u fo an tɛ se k'u sara fana parce que u bɛ baara min na ni i yɛrɛ y'a lajɛ i ni Ala cɛla la a ka gɛlɛn. Nin baɲumankɛ kɛnɛ in a wasa bonyana baw an ka jamana minisiriso min ka caw ɲɛsilen don muso den ni denbaya o ka lasigiden tun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la ni ka ka foli ta ka ɲɛsin cakɛda in ma ani ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ bɛ se ka hakilina ɲɔgɔnw ladegi i n'a fɔ o mun ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka aminɛkoba ye ka hinɛ yatimɛdenw ni lujuratɔw la yaasa o ni sifinnaka tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ hakɛ la. An bɛ yan bi hukumu min kɔnɔna la o ye fɛnba ye ka ɲɛsin ministère yɔrɔ ma min b'a wele ko pouponnière denmisɛnnin caman de bɛ yan nɔ minnu a dɔw bɛ yen nɔ u bɛ handicapés don a dɔw bɛ yen nɔ u ma fa dɔn u ma ba dɔn hinɛ ni bɛrɛbɛrɛ kan ka olu ma bɛɛ fɛ
wa jamana ɲɛmɔgɔw u ka hamina ko dɔw ye o de kɔnɔna la baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko prise solar n'u jɛɲɔgɔn dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ enai solar an ma kɛ k'u b'an boloma dɛmɛ ka pano ani min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye batiri ye o caman di CAPF ma walasa denmisɛnninw u ka hami nɔgɔya kuranko la ani futeniko la u ma d'aw ma u tila tuguni n'i ko denmisɛnnin ko u baloli ko u tila tuguni nɔnɔ malo safunɛ makɔrɔni kulo caman fana di an ka denmisɛnninw ma donc b'a ɲini aw fɛ a k'u fo la a ka tɛgɛrɛ k'u ye ni kɛnɛ kɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni donbolo dili ye enveloppe symbolique pépinière ɲɛmaaw ma Félicité Solar maaw fɛ o kɔfɛ munumunu salo taara kɛ ka u ɲɛ da denmaraso in kan ani baara mun kɛra ni ka pano ni batiriw labɛn cogo entretien kɛcogo ɲuman yira pépinière so maaw la. An bɛ taa kɛnɛya ko bunakun kan an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnla pharmacitigiw olu ka jɛkulu mun bɛ yen n'u bɛ wele ko ordre des pharmaciens du Mali olu ye u ka jalajɛba ta ko 28 kɛ jalajɛba mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana kɛnɛya ko ani fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw minisiri muso médecin colonel Assa Bajalo Ture n'a yɛrɛ ka fɔ nin kɛnɛ in kan ko a nafa ka bon kosɛbɛ bawo pharmacitigiw ni olu bɛ kɛnɛya cɛmancɛ la u jɔyɔrɔ ka bon baara mun ni a kɛra ka kɛ ni juin kalo tile 25 in ye minisiri kɛrɛfɛ an ka kiriko minisiri ni o ye Mamadu Kasoge ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan minisiri ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ pharmacitigiw wele k'u ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan u bɛ ka baara mun kɛ kɛnɛya ko sinsin na Mali jamana kɔnɔ u ka se ka o baaraw sɛbɛntiya wa ni ka yɛrɛ k'a fɔ tuguni pharmaciens u kan ka yamaruya mun ɲini minisiriso bolo ka sɔrɔ ka pharmacie dayɛlɛ ko u ka sarakisɛ minnu bɛ yen nɔ k'u k'u janto o sarakisɛw labatoli la ko ɲuman ani u kan ka taa bolonɔbilali sɛbɛn mun ni k'o ɲini minisiriso yɔrɔ k'u ka janto o la kosɛbɛ ko nin baara in a bɛ laɲini an ka jamana pharmacie bɛɛ lajɛlen fɛ u ka gɛrɛ minisiriso la wa ko wulikajɔw bɛna kɛ u fɛ ka taa se kalanso minnu bɛ kɛnɛya kalan kɛ école de santé bɛɛ lajɛlen yaasa Mali kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogo di ani fo ka taa se maa fɛn fɛn de bɛ kɛnɛya ko bunakun kan bɛɛ lajɛlen ka se ka a kɛcogo ɲuman na yaasa furakɛli a kana kɛ kɔlɔlɔ ye maa si ma bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya sabatili sɔrɔ Mali jamana kɔnɔna la ko nin jalajɛba in kumakun bolila o de kan kosɛbɛ kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa kunnafoli ko an ka kunnafoli kow ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ kunnafonilaw ka koɲɛw k'u lakɔlɔsi ni o ye ACI ye autorité de la communication olu ye hakilina dɔ ta a bila sen kan k'a fɔ ko hakilina dɔ kan ka bila sen kan ni o ye organe d'autorégulation o kɔrɔ kunnafonidilaw jɛkulu ka sigi jɛkulu mun ni an ma ɲɔgɔn faamu an bɛ se ka taa a ɲɛfɔ yɔrɔ mun na fɔlɔ o ka kɛ jɛkulu kunfɔlɔ ye mun bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ kunnafonilaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kumaw ni olu de dɛsɛra a ka sɔrɔ ka yɛlɛ sanfɛ ko a kana se sanfɛ tagali ma walima a kana se kiriko ma kunnafonilaw fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko nin organi ko a sigi kun mina k'o de yɛrɛla k'a fɔ o baaraw de kɛra an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ mun na ni jamana wɛrɛ maaw farafinna kɔnɔ olu nana fara an ka jamana ɲɛmaayasow kan kɛrɛnkɛrɛnla kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw ACI ɲɛmaa ni o ye Gawusu Kulubali ale yɛrɛ k'a fɔ ko nin autorégulation in k'a baaraw ka ɲi kosɛbɛ bawo a b'a to an ka se ka fɛn caman ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ kiriko sanction ani fo ka taa se an ma taa justice la ka se ka taa ko dɔw ɲɛnabɔ Gawusu Kulubali ale ye dantigɛli min kɛ nin kɛnɛ kan keba an b'o lajɛ ACI ɲɛmaaba lajɛ kun ye min ye ka hakilijagabɔ kɛ ka se ka jɛkulu sigi kunnafonidilaw kama min bɛ u bali ka sariya sɔsɔ ni o sera ka kɛ a bɛ kɛ lafiya ye kunnafonidilaw ma a bɛ kɛ lafiya ye autorité de la communication ma a bɛ kɛ lafiya ye gouvernement ma o kɔnɔna na alors minnu ye nin baara in daminɛ an ye n'o ye Sénégal expert kelen ani Benin expert kelen an y'olu wele u ka na comme olu bilala anw ye a baara in na
u b'a kɛ cogo min na u bɛ n'o ɲɛfɔ an ka kunnafonidilaw ka kuntigiw ɲɛna u b'a ɲɛf'u ɲɛna ka fɛsɛfɛsɛ ɲininkali fɛn o fɛn kan ka kɛ alors atelier participants b'o ɲininkali kɛ walasa kunnafonidilaw ka kɔlɔsili jɛkulu a bɛ se ka sigi cogo di a bɛ se ka baara kɛ cogo di walasa a kana kɛ sansiro ye komi i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ minnu sigira olu ma se ka baara kɛ cogo min na walasa n'a sigira ni sen a ka se ka fanga sɔrɔ donc expert ninnu olu mana u ka min bɛ kɛ olu fɛ n'u y'o ɲɛfɔ alors mɔgɔw bɛ tɔmɔni k'o la ni ala sɔnna baara bɛ kɛ n'o ye mais haki kɔni ka jɔyɔrɔ ye min y'a la o de ye ka media kuntigiw k'u senkɔrɔma don walasa kunnafoni kɔlɔsi tɔn a ka se ka sigi bɛɛ k'i sago to a kɔnɔ bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ surtout a mana sigi alors o mana min fɔ k'a fɔ mɔgɔ min filila o ka jɔni a ka fili n'a fɔra i ka segin ko i ka segin donc baara in kun ba de ye nin ye ka se ka kunnafonidilaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ u ka mɔgɔ wɛrɛw ka kumakanw lamɛn minnu delilen bɛ baara in na maintenant ka essayer k'u sen da u sen nɔ na ka jɛkulu sigi min b'a to u ka baara bɛ ɲɛ ala sago i sago. n'olu dɛsɛra de hakili bɛ sɔrɔ ka jɛkulu dɛsɛra ka problème dɔ ɲɛnabɔ de hakili bɛ sɔrɔ ka sigi dɔ la. bon c'est-à-dire a tɛ ten directement mais a bɛ ten dɔɔni c'est-à-dire ni autorégulation ye baara kɛ ka ɲɛ fɛn dɔw bɛ se ka kɛ haki tɛ bɔ a kalama mais kunnafonidilaw yɛrɛ b'o ye anw ye k'a fɔ ko karisa ye nin sɛbɛn ou bien karisa ye nin fɔ a bɛ se ka kɛ haki yɛrɛ maa ye u b'a tigi wele k'a fɔ karisa i ka nin journal nin kɔnɔ ou bien télé la don na i ye nin kuma in fɔ fɔcogo man ɲɛ siɲɛ wɛrɛ kana fɔ tan bawo i bɛ ka sariya sɔsɔ ou bien i bɛ ka éthique ni déontologie sɔsɔ donc olu bɛ se k'o fɔ o bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ hali haki ma bɔ kalama maintenant ni sariya sɔsɔ peut-être n'a sera hakɛ dɔ la ni o yɔrɔ ni a yɔrɔ dama ma se ka bɛn a la bon haki fana bɔra kalama ou bien mɔgɔ ye haki saisi parce que anw fɛ yen an bɛ se ka an da don kunnafoni kuma la an yɛrɛ ma directement tout comme mɔgɔ bɛ se ka kuma an fɛ k'a fɔ karisa ka journal ye nin fɔ ou bien a ye nin yira anw bolo a ye dama tɛmɛ ani ni sariya tɛ bɛn ani déontologie tɛ bɛn ani éthique tɛ bɛn donc an bɛ se k'an sigi donc an bɛ ɲɔgɔn dafa ni jɛkulu in sigira an bɛ ɲɔgɔn dafa mais a bɛ anw ka baara nɔgɔya parce que a b'a to fili caman bɛ kɛ olu bɛ kɔn c'est-à-dire ils auront olu ta ye prévention ye c'est-à-dire ka kɔn ko bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ olu ta bɛ kɛ surtout bana kunbɛn de alors ni a ɲɛr'u bolo an b'a fanga fara ɲɔgɔn kan o la Mali espace médiatique a bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen sago an bɛ min ɲini o de y'o ye anw kɔni b'u senkɔrɔma don mais an tɛ bila o ye. Keba an bɛ taa diinɛ ko bunakun kan an ka jamana diinɛ ni ladalakow minisiri ale ye cikan bɔ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko asura ko o bɛ bɛn juwe kalo tile 6 ma an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la diinɛ minisiri ka cikan in na a yɛrɛ k'a fɔ ko muharam walima n'u b'a wele ko jɔminɛ kalo ni a tun bɛ ka ɲini ko a ma ye ka kɛ ni juwe kalo tile 25 in ye jɛkulu mun ni u bɛ sigilen don ka se ka kalo ko lajɛli baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ ko kalo ma ye o de la fɛn mun ye muharam kalo ni o ye jɔminɛ kalo ye ko a bɛ daminɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni juma juwe kalo tile 7 in o de ye kalo in daminɛ ye o de b'a to k'a fɔ ko asura ni o ye don beleba ye a silamɛ jɛkuluw bolo ko o bɛ bɛn kari juwe kalo tile 5 ma Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen sɛbɛnfura in a tɛgɛnɛ bilala an ka jamana minisiri so min ka ca tilen no diinɛ ko ni ladalakow ma a ka secrétaire général ni o ye Famakan di Seku Jɔnsan fɛ n'an bɔr'o la Keba an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la maliden mun bɛ yen nɔ ni o ye Abubakar Sise sifinnaka mun ni a fagara k'a to seliyɔrɔ la Faransikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ka kiri dayɛlɛlen don kiri in baaraw ko wɛrɛ bɛ ka yala siganamɔgɔ wɛrɛw bɛ ka ye ko in kɔnɔna la maa mun bɛ yen nɔ ni o ye Olivier ni ale ye siganamɔgɔ ye jɔnjɔn ye n'a yɛrɛ la k'a fɔ ale de kɛra ko sababu ye ka nin sifinnaka in bɔnɛ ani na ni maa dɔw tun bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko hakilitiɲɛw b'a la ko baw ko a ye nin wale min kɛ ko a m'a kɛ ni a yɛrɛ hakili ye nka a yɛrɛ la k'a fɔ kiiritigɛlamɔgɔw ko u kɛlen ka ni maa kofɔlen ka taa n'a ye kɛnɛyaso la k'a lajɛ u kɛn bɛ k'a ye n'a fɔ foyi tɛ maa kofɔlen na ka kɛ ni jumadon ye ko nin maa kofɔlen
a bɛ lasago ka a bila kaso kɔnɔna la yaasa sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ko in ka se ka a tɔ ka a bugunatigɛ. Senegali jamana kɔnɔna la diɲɛ waribonba Banque mondiale olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna musaka ta k'a di Senegali jamana ma n'o bɛ tali kɛ dollar wari $100 ni $15 hakɛ la n'o bɛ CFA wari miliyari 65 hakɛ ko k'a di Senegali jamana ma yaasa u ka se ka yɛlɛma don u ka sɔrɔ bosoda siraw la ani fo ka taa se jamana ka baarabaw minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye ka se ka camanba ta o la ko o dɛmɛ de bɛna ta k'a di Senegali jamana ma. Gabon jamana ɲɛma ni o de ye General Brice Clotaire Oligui Nguema ko ale y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka minisiriw ka ɲɔgɔn ye senfɛ ɲɔgɔn min n'a kɛra ka kɛ ni juin kalo tile 25 in ye ko a nali dɔgɔkun damadɔni kɔnɔ a sigili kɔfɛ a tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaw bɛna don jamana nafolo baaracogo la ko a ye hakilina dɔ ta conseil des ministres senfɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ka nafolo a kɔlɔsili bereba bɛna da kun ka kɔlɔsili la kɛ ko ɲuman maa de bɛ minɛ yuruguyurugu dungo juguyaw la ka se ka ɲangili bere gɛlɛn ta ka daw la ko dɔw bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaaso o bɛ musaka mun dun ni o ye train de vie de l'État ye ka se ka camanba bɔ o la ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka musaka kow ani jamana ka foroba nafolo ka u jɛya Gabon jamana kɔnɔna la. Botswana jamana ɲɛmaakɔrɔ mun tun bɛ yen nɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko Botswanakaw ko farafinna kɔnɔ banakisɛ mun ni o ye sida bana ye VIH ko a fanga ka bon kosɛbɛ Botswana jamana kɔnɔ jateminɛ ye ni a kɛra diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ tɔnba min ka ca ɲɔsilen don kɛnɛya ko ma OMS k'a fɔ ko ni jamana in k'a ka kan teliya la fɛlɛ ni dabaliw ka kɛ sida bana ka se ka kunbɛn yaasa a kana bɔ balakaw la ka taa denmisɛn fitininw na den minnu bɛ sɔrɔ o de la ko u ye nin kɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ka ko ye ani jamana kɛnɛyaso maaw bɛ ka fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka wele bila diɲɛma ma diɲɛma k'u dɛmɛ u ka se ka nin banakisɛ in ka a kɛlɛ ka bɔ Botswana kɔnɔna la. Sudafiriki jamana kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ Sudafiriki jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun tun bɛ yen nɔ ni o tun ye Edgar Lunga ye a yɛrɛla k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ in ni a ka sukuya kun kan ka kɛ Zambi jamana kɔnɔna la ko Sudafiriki jamana ɲɛmaaw u ye yamaruya sɔrɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa in ko a tɛna kɛ yen tuguni ko u b'a di u ma u ka segin n'a ye u ka jamana kɔnɔna la yaasa ka se ka taa jamanakuntigi kɔrɔ in ka taa ka sangafo baaraw kɛ a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. OTAN jamanaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni arabadonya in ye ko u bɛna wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka nafolo dɔ kɔ o bila lakanako bunakun kan. U y'a yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi k'a daminɛ nin waati in na fo ka taa se san 2035 u y'a ye k'a fɔ lakanako bɛ ka gɛlɛya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ko o de la ka kan kɛlɛbolo in ka se ka nafolo dɔ bila bilankɔrɔ ye kɛlɛko baaraw ka se ka o kɛlɛ ko u bɛna o nafolo min kɛ o de 100 sara la 5 ɲɔngo k'o bila o mun bɛ don kɛlɛ bunakun kan dɔw bɛ se ka don maramafɛnw walima finitigilaka ko bunakun kan yaasa ka se ka na kɛlɛw labɛn ka basigi sinsin. Iran jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira mun kun tigɛlen don ka a sabu kɛ gɛlɛyabaw ye bawo Iran ni Israel ka gɛlɛya in kɔnɔna la ko nɛgɛjuru sira ko kun gɛlɛn don kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ma a bɛ waati tɛmɛnenw bɔ ko ka kɛ ni nin dɔgɔkun ye k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nɛgɛjuru sira ko gɛlɛya in ka a wuli dɔɔni Iran ka denw u ka se ka kunnafoni di u nɔfɛmɔgɔw ma ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ u ka se ka nɛgɛjuru sira baaraw kɛ nin waati in na u fɛrɛ ma cogo min. Keba seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana dɔnko ni seko minisiri Mamun Dafe ale bɛ taamala nin waati in na Mopti marabolo kɔnɔna la ka kɛ ni Moptikaw kan ka taa dɔnko ni seko dɔgɔkun mun kɛ a yɛrɛla k'a fɔ jamana seko ni dɔnko minisiri Mamun Dafe ko a sen tunnen Moptikaw bara a bisimila ni bisimilacogo cɛ ɲɛ bawo ale de ye semaine culturelle dɔgɔkun seko ni dɔnko mun kan ka kɛ Moptikaw bara ale de ye denfa kalifalen don o Mamun Dafe de ma k'a jigilen Sevare pankulu jigiyɔrɔ la a kunbɛra kunbɛcogo ɲuman na ni Mopti marabolo ɲɛmaa minnu ka ca ɲɛsilen don seko ni dɔnko bunakun kan o bɛɛ lajɛlen fo ka taa se imamuw ni dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ye kunbɛlicogo cɛɲi ta k'a da an ka jamana dɔnko ni seko minisiri ni ale ye semaine culturelle min kan ka kɛ Moptikaw bara o denfa ye. An bɛ bi kibaruya kuncɛ keba ni farikolo ɲɛnajɛ ye
farafina jamanaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba mun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ les jeux de l'AES a yɛrɛla k'a fɔ musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ musojɛkulu mun bɛ yen nɔ n'u b'u wele ko bureau de coordination de la confédération des femmes leaders de l'AES ni o ye farafina AES a musojɛkuluw ka tɔn ni ale ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ Binta Jalo ye olu ye u ka wulikajɔw kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka fara muso minnu nana ka bɔ Burkina ani Niger u ye u nin don farikolo ɲɛnajɛ baara bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ fɛn caman ma ka se ka taa musow jɔyɔrɔ yira kosɛbɛ AES jeux kɔnɔna la o kɛnɛ kan kiba mun bɔra an bɛ te fan fɛ ka jango lajɛ. Jeux de l'AES a baaraw kolobo karila sibirido juin kalo tile 21 san 2025 palais des sports la o hukumu kɔnɔ Madame Binta Diallo n'ale coordination des femmes leaders de l'AES ɲɛmaaba ye ale n'a ka équipe yi jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ sanumanba in sanfɛ walasa k'a yira ko AES musow fɛnɛ bɛ nin kɛnɛ in sanfɛ ni jeux de l'AES laɲini ti dɔwɛrɛ ye ni jamana saba in ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye gɛlɛya o gɛlɛya bɛ nin jamana ninnu kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka nin gɛlɛya ninnu ta ka b'u ka jamana in sanfɛ ni jeux in b'o hukumu dɔ kɔnɔ. Madame Binta Diallo ko AES ko kɔni coordination des femmes leaders de l'AES tɛ to kɔ o kɛnɛ ɲɛnamayali la a y'i sen fa ka se nin kɛnɛ in kan wa a y'a yira k'a ka soutien bɛ yen a jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn nin ko in na a b'o kɛ walasa ala ka jeux ɲuman don k'a ɲuman ban. Ni jamana saba in bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa k'a daminɛ Burkina la a ɲɛmaaba tun bɛ kɛnɛ kan u y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ wa u nisɔndiyara fɛnɛ ani Niger u fɛnɛ nisɔndiyara kosɛbɛ cérémonie ninnu na laadalafɛn minnu bɔra kɛnɛ in kan u nisɔndiyara kosɛbɛ wa u ma nimisa ni jeux in participeli la fiyewu. A bɛ anw nisɔndiya kosɛbɛ k'a yira anw bɛ cɛsiri min na a yelen don n'an ka nos trois excellences ye le général d'armée Assimi Goïta, le président du Mali, son excellence Ibrahim Traoré, président du Burkina Faso, son excellence Ibrahim Chani, président du Niger. Vraiment, u ye ni alliance min kɛ a idéologie a kaɲi surtout an nana kɛnɛ min kan bi je peux pas dire que c'est la première fois mais AES création kɔfɛ ka événement ba kɛ que les trois pays se retrouvent nin yɔrɔ la n bɛ le ministre du sport Fomba n b'a fo vraiment a ka jija n'a ka cɛsiri la a yirala vraiment a n'a ka jeunesse bɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a laban ni le premier ministre chef du gouvernement n b'a fo a ka cɛsiri n'a ka jija la surtout a ye message min d'an ma nin kɛnɛ kan vraiment on a bien entendu message in b'a yira vraiment enseignement b'a kɔnɔ et puis nos cultures u nana ka na jeux sugu minnu kɛ les sportifs u nana ka na fɛn minnu kɛ kɛnɛ kan vraiment an bɛɛ y'an ka tata t'a la a diyara an ye a bɛnn'an ma an yɛrɛ en tant que coordinatrice des femmes leaders des trois pays vraiment nin y'a yira AES bɛ bolo min kan AES kɔni c'est une réalité voilà an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka n'i jija k'i cɛsiri an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ AES ko la bɛɛ an mago bɛ bɛɛ ka pierre la nin y'a daminɛ de ye vraiment il y a des meilleurs à venir. Bon baara mun daminɛna sisan tila a yɛrɛ a kɛra fɛtiba de ye mun laɲinilen don k'a yira ko bi n'i ye denmisɛnninw fara AES kɔnɔna la ni an ka farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka ko ɲumanba de kɛ hakili la an ka autorités an ka président de la transition Mali la général d'armée Assimi Goïta mun ye AES yɛrɛ président de confédération ye a n'a président fila tɔ général d'armée Chani ani capitaine Ibrahim Traoré olu de ka hakilina de don ko an ka fɛn dɔ organiser mun ye jeux de l'AES ye ka se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan u ni farikolo ɲɛnajɛ hakili o baara de daminɛna bi a yɛrɛ y'a ye a kɛra fɛtiba ye jamaw bɔra animation yɛrɛ ɲɛna kosɛbɛ alhamdulilayi premier ministre nana président yɛrɛ tɔgɔ la o la fɛti daminɛna an kɔni bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ sisan compétition daminɛna donc bɛɛ ka se ka programme ta don o don activité sportive bɛ yen fo ka taa semaine dafa a bɛ kɛ yan nɔ palais des sports la dɔ bɛ kɛ Mamadou Konaté la dɔ bɛ kɛ stade du 26 mars la donc hakili la à partir de 10 heures fo wula fɛ donc bɛɛ ka i jija i ka taa i ka compétition suit an ye tilali fɛnɛ dɔ kɛ commune ninnu kɔnɔna la commune 1 ani commune 2 olu ye Niger ka jatigi ye commune 3 ani commune 4 o ye Burkina Faso ka jatigi ye commune 5 ni commune 6 o ye Mali jatigi ye ani Mandé o ni Kalabankɔrɔ donc a ɲininen don olu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bɔ
ka t'u ka équipe supporter walasa bɛɛ k'a dɔn an ka mɔgɔ minnu nana an ka dunan minnu nana u k'a dɔn k'u ma k'u tɛ dunanya la yan nɔ u b'u ka so de ye. Maram Binta Diallo n'ale coordination des femmes leaders de l'AEC ɲɛmaaba ye a ko k'a bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ ko nin kɔni nin ye AEC ko de ye fo diɲɛ k'a dɔn ko min bɛ sen na. Ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruw la bamanankan kibaru mun sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma Mali ani diɲɛ kan k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn ja ɲumanw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ a y'aw sɔgɔlen to jani bɔlɔ siraw la kibaruw to sen na nɛgɛ kanɲɛ 21 débat politique ani Kasim Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a k'an bɛn. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra